Sisu bɛ caman bɛ se ka mɔgɔ tɔɔrɔ quoi. Mon petit. Ça va? I ça va papa? Et à l'école? Ça va? D'accord. Voilà, hier, il y a tout le monde. Où le bɛ? Minute, il y a Sradara, il y a Tchèque Sanganada. Papa, Sisu bɛ caman. Amogodin, comment bi fara, ta Tchèque Sanganada. On sait ko ka mission. Muna kalu demsenati son tirama son. An ka ko tɛ o. Anu clearan. An fa ku manci nyani bobo sena. An butama ka ta cira ke kana. Ah ba kira ndi sa kuma caman ta. Nyani Mali, an butama ka ta cira ke kana. Ba le bɛ tɛmɛna. Afla kan. Cɛkɛ mugan. Cɛkɛ mugan. Jigɛ mugan. Jigɛ mugan. Kɔngɔ lo bina. I bitila ka ta kan ni mi ku telan bi juci. Cɛkɛ mugan, jigɛ mugan. Cɛkɛ, jigɛ mugan mugan. I bi ku telia, bi kɔnɔ. Telia. Cɛ, ne denkɛ min yan nɔ dɛ. Depuis heure saba le tan bi i cira di ma fo sisan ma na. E ma dɔn denmisɛnnin ta ye sisan. 21e siècle yɛrɛ c'est pas la peine. 3 heures encore na ɲani ɲa i bɛ taa miɲɛ tan. N nana. Aha, n ka sɛsi don. Ah ba n m'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na. N ka cɛkɛ don. N kun fara kalan n t'a dɔn min de. Aba, mun de bɛ yen? N taara nin n ɲinana e mugan fila di e yɛrɛ ma bi naani di e mugan fila di e ko cɛkɛ mugan jigɛ mugan juma le ye cɛkɛ ta ye juma le ye jigɛ ta ye. Yɛrɛ na, cogo di? E m'a fɔ cɛkɛ mugan. Bɛrɛkana i b'a jira n na. E m'a fɔ cɛkɛ mugan jigɛ mugan n taara n tromper n t'a dɔn bolo min de ne bɛna cɛkɛ san bolo juma de kan ka jigɛ san. Ɔhɔ, i t'a dɔn wari min ye cɛkɛ ta ye wari min jigɛ ta ye. Mais e b'a kalama ko n'i tun ma ekɔli kɛ e tun bɛna bin ɲimi yan. Ah ba mun kuma de mun kuma de kan? N ka wari di yan. N ka wari di yan.